Salah. Saya pikir ini ya. Jangan pikir dasar. Cek, nak pula buat kita suruh minum gilalin. Pernah buka tu minum bega buka. Saya nak kena tanya kerja suruh. Hah? Minum orang siapa? Awak. Kompeti. Le grand commerçant. Karamogo winzin. Alhamdulillah. Pasti. Amba. Ya kuma bacano de. Turi kulo balo. Dona na sigi doron kulo bila. Ko bigita. Iba minum gilala. Suguti. Sanité. Yoro beledo. Hah? Ali ora ko sero mina minena. Neme minenta mo wa bi ko ne biga tilane sura. Ah? Yayi. Karamogo winzin. Le grand commerçant international. Mais fais nos fort. Mali amargoui. Et quel était quoi? Les jeunes le mal commerçant bereka. Go. Mo mi atafio, mo ma atafio. Les jeunes le bereka. Pas ta faire de encore faire. Ibare. Chao, on fona ko kan mina hunda no ga ko dum. Ne ko ne Karamogo winzin. Ne wa mina soro bureau prix la. Faut ta to ne ka dola. Chao ni fem ngom ma beke keme ka. Afana. Faut ka tambar ko. Afana. Mais Karamogo winzin. Chao Bogano Mamunu meto jila o tene Karamogo winzin ko doron ni ti bin fiyo commerce era ko tere die barate ni bin baram wane ba don fene Karamogo winzin e se wuri la cogo mi ala to me da ko ni ko mo ngo do fara ka priga na ya ba client chena wori na ya ba do ta ka buti ko ne ka ta danga tike fe da to anona se man ba ne ba tike plan ayo lah itu tu nanti manis sudah ni mana ni sudah sangat dewa ide ni dewa ayo ale ngap betin ni ale lebih bulu barang lah ini nanti pengen usah pengen nanti bulu wala bukan itu di sana no makan tu warso wah sangat rependo ilan dari suno ikut mana ini mau nak pergi ini dia buat muat aja ayo ni ba kau boleh nasami apa lagi ame jamanam namar ko be ne kamera ce kime kamera ni amma ko ni pengo be no sala ne ba mo mi no be ko ro la ne ne clear yere fe ne faji sangare na clear gore chama biu gore ga ni che mo ko che ina na fue ke ma san mo te ite mana na ko da blawa sangare ni wala na ni be sin ni Nindron la nim na commerce block c'est-à-dire uti munu te war bore wala be mo da fata si sa war be no si ba e si ba e mana na ko dio awa mage ko dio baste ni ba ikulu dali mo ko keme be kana mo kwandi keme ne fe be plongere law veye keme yo ma fe do sa ni fa Karamogo do sa na sa manya fa ne ba ya era na ma so man do lo ba fe est-ce que amargo est-ce que polo ka kene ne ba don polo bi ba ka yam polo mangana nga pemble kata ni ta sa ni te samjala ya fera wa mo ga di mala chay ba ya we mun danga sra e ba do wallahi bile auto do dala ko bitigi do dala wallahi do me bugo ko keme sanare nungulo ama fera mo re wallahi bile ala ba ko la kitanto dawa fi bile chama security do e ga tao Usman mi afe barja dai pone dala o ta cheni Karamogo fini be la tinto de wallahi Karamogo fini be la gâter les morceaux si tu as gâté les morceaux je vais t'effacer ici à Benin Bodou Tikai non moi tu go akana mogo ye tro kama ngai ate ma fitinu ha pare belawa ba tra ma bla leon e bi ni ga piri da ma eta de ne ga pays ma fere da me jana ma fere ke ma apana pare belawa jane sanga mina so no go fiera ya era ga fiera so na ko se lo ata da ni mo na swa fen de na ma fere ke ma sa no ko ke ma sa no ni mo na swa ni se ga me mal e ka bino ye mun do wole ba da no nini mena malla dora be sa ali gata dugu berala e amar ko ina mina yere te fen yere ta so ne be muso do yo ngolo bu ba ko ko kashi feito e ka fe da ko feito en jamaro ne ke ka ke me doron di e bi ba sanare e be ki ganda so ma fradi na ko iba
ne ko sanga de ka gulo ka ba gulo la abana nayi jaw kana sani abana anga mino mambula jaw ate to do ate jimi ate na songo bo foke ya a commerçant a kana pe ka fara ɲɔgɔn kan ne ko kɛmɛ do yan i taara fɛ kɛmɛ ne ko kɛmɛ do yan fɛ i taara fɛ kɛmɛ ne ko kɛmɛ naani do yan fɛ i taara fɛ kɛmɛ naani ala ko an concert wari kɛ cɛ an commerçant tɛ ɲɔgɔn fɛ n'an b'o de kɛ a y'a f'i ɲɛna ko 1000 yan ayi sini ka jan n'u kun sɔrɔ ma sisan sɔrɔ an bɛ tigiba cogo bɛɛ a bɛ kɛ fɛn e ma sumalo sukoro ko yan i terikɛ jɔ kalifa kɛ kalifa ye sukoro de ta ka stocké a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ko dɔ y'a f'a ɲɛna ko amadu ko nin na bi bali ko muru naani mana naani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka muso ta ka dan naani ma karamɔgɔ bɛ se karamɔgɔkɛ min bɛ ala dɔn n'a bɛ kira dɔn karamɔgɔkɛ min ma kɛ bakulu ye bilayi karamɔgɔ bɛ se bibi na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sanga ɲɔgɔn t'i la karamɔgɔ bɛ se ne b'i wele barisa barika b'i la ne b'i wele barisa duwawu b'i kɔ karamɔgɔkɛ min y'i to karamɔgɔya la ni n ka bitigi ɲɛnamanba dayɛlɛ bilayi e karamɔgɔ bɛ se i m'a ye ne bɛ to k'a fɔ wa n'o karamɔgɔ bɛ yen kakalama bɛ yen laji bɛ yen lɛju bɛ yen aja bɛ yen aju bɛ yen bilayi karamɔgɔ bɛ se e min ma kɛ kakalama ye n'i kɛra karamɔgɔ ladiri ye n'i b'a la ka mɔgɔ ɲɛ faso la i bɛ k'a ɲɛ faso la bi ne jeli sare nana n'a fɛ ka kuma i la ne jeli sare nana ne fɛ i ka jigi tugu ne jeli sare nana ne fɛ i ka ko kɛ n ye karamɔgɔ bɛ se a fɔ sara ka nin ayiwa n ye n da de sinɔn nin bɛ barikatigiya de ko fɔ nin bɛ danbetigiya de ko fɔ bilayi jeli bɛ maa caman bolo i bɛ tile ba ka kulow la i bɛ kumaw la u t'a dɔn i ye karamɔgɔkɛ min ko ne jeli sare ma ko n'i mago jɔra na su n b'i laminɛ i mago mana jɔra tile n b'i laminɛ i b'a a fɔ karamɔgɔ wɛsɛ ko jeli sare mago sera a ka bitigi kɔnɔ fɛn dɔ ma bi. Iba a fɔ sare k'a ye nin ko min kɛ na komeleru kelen t'a ye bilahi n'an bariko wulila a kana sa taxi 100 ta dɔ ta k'a ye ayiwa Iba nin ye koba ye nka n tɛ kule ɲɛnama kɛ nin na barisa bi ne jeli sare mago bɛ fɛn min na o ka bon ni 100 fɛn ye ne jeli sare mago bɛ fɛn min na o ka bon ni 200 fɛn ye ne b'a fɛ ka n den ka sini ɲɛsigi n b'a dɔn karamɔgɔ Wɛnzɛn b'o kɛ. o se b'a ye. Iba an ma ɲan faamu a fɔ jeli sare ye ko ni nasiji ko don ko baasi tɛ ko bɛ minɛ so de k'a ka taa n bɛ den ka nasi d'a ma. k'a bɛ fɛn ni nasi ɲɛ kelen d'i ma. ayiwa karamɔgɔ Wɛnzɛn kori baasi t'i la alhamdulilah wa Iba i ka kɛnɛ baasi foyi t'i la. karamɔgɔ Wɛnzɛn bi b'a la ka fara sɛgɛrɛ sɛgɛrɛ i dun kɛra maa ye dɛ kori baasi t'i la. maa de bɛ to karamɔgɔ bitigi kɔnɔ ji tɛ kɛ maa ye wa. jɔn na fɔlɔ. nka sɛgɛrɛ kana kɛ tanikɛla ye bitigi kɔnɔ yan. a t'o kɛ. o cogo t'a la. a t'o kɛ waati min kɔnɔ cɛw ni nasi k'a kɔnɔ dɛ. ka yɛlɛ kuma la ka fɛn ma foyi sa. a t'o kɛ. nka karamɔgɔ Wɛnzɛn n denkɛnin kɛ n b'a f'i ye n ko n y'a don kɔnɔntan na. Mamadi. Mamadi a. o bɛ kɛ fɛn don dɔ koyi. ne y'o f'i ye a mɛnna. nka wa entraîneur de ko k'u ka bɔlɔ ɲini k'u ka to ka taa ni bɔlɔ ye terrain na i ko mun tile 2 in na ne yɛrɛ. i kun bɔ so i kun bɔ. karamɔgɔ ale bɛ wotoro de pousser yɔrɔ min ça va ko bɛ cogo di ne tun nana si ma ne tun bɛ se ka nin bɔlɔ in kɛ komi awɔ u b'o ɲɔgɔnna de ta. Samare pele kelen digi ka na dɛ. yɛrɛ minɛnw da gɛlɛya la. sinon an bɛ pele di mɔgɔw ma furu la 100 karamɔgɔ Wɛnzɛn ko barika. sare jɔ ya n'i taara angoro tayɔrɔ la n'i ye minɛn minɛ ko barika dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye zuzu. awɔ minɛn bila tan fana i bɛ 1000 sara pele la. o tɛ nɔgɔyara dɛ. ale y'an ka jeli ye ale y'an ka jeli ye. n fa bɛ k'a feere an fɛ. 1000 n fa to yen sa ale ka minɛnw da ka gɛlɛn. Iba Wɛnzɛn ma ne faamu ne ko a ma di n'a ka bɔlɔn di yan n bɛ taa di den ma sinon ne ma deli ka sanni kɛ ale bolo. Iba a b'ale kɔnɔ an bɛ seli ka ɲɛsin ale ma.
Sangare ni globe. Eta no na sida tanko. Karamɔgɔ bɛ fɛn dɔw bolo. Ame bitigi da area. Kora te kono danga mbe ka banko. Ijo sanga. Ese ya. Ijo ma chief isa. Grand commerçant international. Nin te balo te pega. Karamɔgɔ bɛ fɛn. Amar ko ga male osi. Mo bele ba ko balo. Amadu ko ye tiɲɛ ye. Nka karamɔgɔ bɛ fɛn jeli n'a jatigi ni ɲɔgɔn cɛ. N'i kɔni ye hɔrɔn ɲuman ye, n'i ka jeli seri ma ko o ko la i kan k'a k'a ye fu la. A ma kɛ ne kɛra ɲamakala ye sa. Kana ni kelen kɛ. I kɔni kana ni cɛ min lamɛn ko. Ala ti jigi la sa. Karamɔgɔ bɛ fɛn nin ye fɔn kɔgɔlɔ de galama fula tɛgɛ kini to yɔrɔ la kini mɔne faga den tɛ premier mina de ye nin. Ne ye nin lamɛn i bɛ kama. Ayi kana kasi sa kana kasi. Ayi ni ti jeli wa ka bɛ don da la wa. Jeli min bɛ kɛ o bɛ don da la wa i da de sa. Sare bɔn ka bitigi wa. Karamɔgɔ il faut sortir ma. Sortir ma danga de. E fɛ ta ɲɔgɔnna si b'an ma yan. E fɛ ta ɲɔgɔnna si. I tɛ ala kana to a ka se bɔlɔntana ye. Ni ne ka pere sɛn ne b'a ta a bɛ se bɔlɔntana. Ala k'a to a kana se bɔlɔntana ye. Barika bannen. Iba ne tɛmɛ pas ton armée sa. Ayi kana. Iba ne kasira ne bɛ kasi kana kasi. Kasi ma ye bani ma kɛ o sara yɛrɛ de bɛ. Jeli sara ka ko bɛɛ bɛ. Ɔ i ne di cɛ. Voilà ne tɛmɛ pas ton armée pour ça. C'est fini. Ma foyi fɔ n ka bi ko ninnu na. Bi kana n dafa janya dɔrɔn de ka kɛ. Man tile. Hɛrɛ tilenna wa? Baasi tɛ yen. Nba. Pati wa. Sangare. Pati yɛrɛ yɛrɛ na dɛ. Merci. Ni pati joli tɛ. Nin ya. Ne ka minɛnw de gɛlɛyara. Awɔ. Fɔlɔ la an kun b'a di prix min na dɔɔni faral'o kan. Ale ye 400. 400. 400. O de don ne ba o de don. Ne fɛ i ma fili kɔni. O de don. Kɛmɛ den kelen fila saba fo naani. E ma fili. E tɛ se ka 400 don ne cɛ la. Ne t'a san kuti wɛrɛ. Ne tɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ don. E de bɛ kɛ ne ka sugu ka di. N'a y'i diya ne ji wuli cɛ kana se n ka bitigi da a kɛ sans interdit moi je m'en fous. Je m'en moque. Trop parler là c'est la faiblesse que moi je sais que j'ai mon gros boutique. Tu dois pas Alhamdulillah. Manla. Ça va? Alhamdulillah. Ko bɛ kɛ? Baasi tɛ yen. Ne mago bɛ minɛn dɔw la. Awɔ. Ninnu ni wari bɔsiw de. Bɔsi nin tɛ fɛnw tɛ. O tɛ foyi. Dɔw bɛ na maaw dafa tɛ dɔrɔn de kan. Ne fa. Komi an bɛ samiya la. Awɔ an bɛ samiya la. Awɔ seli bɛ ka se seli bɛ ka se. Ayi an m'o bila sanfɛ Sangare. Awɔ muru ɲumanw yira la muru ɲumanw yira la. Saki. Tuma ma diya ninnu dɔw yira. Cɛ i ba n bɛ feere la sa n bɛ feere la sa n bɛ feere la. Ne ye kɛtu ye yan. Awɔ o ye kɛtu ye. A bɛ sɛti. Sɛti wala sɛti o fɔra. E fa sɛbɛn an ka den mɔgɔ tán. Denmisɛnnin mobilisation fana bɛ yen. O kelen k'a la. I b'o san siɲɛ de sa. Faama ma ko ma diya. Ni joli? Adiya. An bɛ faminɛw de da gɛlɛya la. An b'ale d'i ma 600. 600. Sati ni kelen dun. Sati fɔlɔ an tun bɛ se k'o feere 200. Nka san minɛnw da gɛlɛya la. Awɔ ko yɛrɛ de tiɲɛna. O don a fɔ a ye. 600. Kuma ma diya ni de. Fɔlɔ la an kun ma Sangare. Jɔnko de filɛ nin bɛ fili fɔlɔ la. Ayi e filila. I tɛ taa muru tan fɛ. Yɛrɛ fa. Muru ninnu sanna an kɔni bɛ nin feere yan nɔ bitigi bɛɛ tɛ dɛ komi ne ka bitigi ne b'an muru de ne bɛ nin di an muru la 800 bani n bɛ nin di an muru la bitigi ye. Jɔn de bitigi? Fa ne de bitigi ye awɔ ale de bɛ minɛ la. Ne y'a terikɛ. I bɛ wari di ne de ma. Ne y'a terikɛ. E tɔgɔ? Karamɔgɔ winzin. Karamɔgɔ winzin. Ne y'a terikɛ. Karamɔgɔ winzin na sa. I ba n'i y'a kɛ ten min haramu wa sa. N'i ma ba ka wari ko la i da de sa.
Anga pe fara ɲɔgɔn kan de wa. I ye prix o prix fɔ ninnu na ne b'a bɛɛ prix dɔn ne minɛn ninnu bɛɛ sɔngɔ don. Mais ne da gɛlɛya la o ne fa. Tiɲɛ don embargo bɛ jamana kan. Awɔ. Mais ɲɛmɔgɔw ye prix produit min bɛɛ prix dɔgɔya. Awɔ ɲɛmɔgɔw y'o kɛ waati dɔ la nka o m'a bɔ a sira fɛ kuma dɔ. E ye mun fara a kan i y'a dama tɛmɛ. Ne ye jamana ka ciden de ye je suis un inspecteur. Ko jɔn ciden. Ne ye inspecteur de ye. Ne y'a fa ye. to yɔrɔ kelen fɔlɔ. Ne y'a fa ye karamɔgɔ. A bɛ fɔ ko minɛnw gɛlɛyara o ye tiɲɛ ye mais aw b'a dama tɛmɛ. Sangare don bitigi kɔnɔ. Sangare t'a la lamɛn. Don bitigi kɔnɔ Sangare. Lamɛn. Awɔ. N bɛ taga. Ne fa ye. Agent bila ka n'i nɔfɛ. An kun bɛ kulonkɛ de la koyi. Bitigi in bɛ datugu. Jamana in kɔnɔ yan aw de bɛ ka jamanadenw ka vie gɛlɛya. Ne y'a fɔ a ye o. Fɛn mun ye mugan ye. Ne fa ye tɔgɔ. N'a kɛra 30 ye e b'a kɛ 100 ye pour que k'i ka nafa sɔrɔ a la. U b'a fɔ ko jamana ka gɛlɛya k'a sɔrɔ aw butigitigiw de bɛ k'a ko tɔ. Ale yɛrɛ don de k'a gɛlɛya. Aw de bɛ k'a gɛlɛya. Walayi bilen ne b'a ayi sa to yen sa an ka ɲɛnɛmaya bɛ sa. butigi bɛ taa SPDR. Ne taa n'u ye quoi. Ne y'a fɔ a ye o. Fanbɛ tɛ nin ye o. Umaru ka yɔrɔ la. Ne t'a la. Aw fila a b'a hakɛ to a bɛ n suit. An ka ɲɔgɔn ta fɔlɔ sa hakɛ to tan. Hakɛ to tan Sangare. I bɛ hakili to n ka film na. Sangare miiri wari. Min sɔrɔ Sangare. Wari kan ka na 100 d'i ma bi i bɛ hakili to a la. I b'a di. Sisan an b'a kɛ cogoya min na a jateminɛ ni wari ko don ne bɛ se ka wari dɔ d'i ma n b'a ko dabiri cogo dɔ la parce que tiɲɛ yɛrɛ la cɛ ne ye denbayatigi de walayi bilenni n'i ka don kaso la walayi muso 2 de bɛ ne bolo nasɔngɔ tɛ yen u tɛ mɔgɔ si tɛ se ka nasɔngɔ sara. I tilala. Awɔ. I tilala pewu. Awɔ. Ɲɛ bɛ ɲɛ la kɔni. Ayi. Ɲɛ tɛ ɲɛ la. Awɔ. Mɔgɔ mun bɛ yurugu wari minɛ n'i y'a ye i b'a dɔn. Ayi. E bolo ne donna tenni na yurugu wari minɛli de kama. Ayi. Fa de b'e la wa. Ayi fa tɛ kamanagan de don kamanagan de don. C'est très simple. Fɔ. Alahu Akbar. Sangare. Hakɛ to ne fa hakɛ to Sangare. Ni mɔgɔ nana a ye feere k'a da normal la. Kana minɛ gɛlɛya mɔgɔ si ma bilen. A ye minɛnw da nɔgɔya. Hali n'a ma bɔ a la a ka ɲi Ala ka bon. Ala ka bon. Ala ka bon.